Ala subhanahu wa ta'ala ye layidu ta mɔgɔw ye maa minnu limaniɲana aw cɛla ni ka baara ɲuman kɛ k'a fɔ ne na kalifaya sabati olu cɛla dugukolo kan i n'a fɔ kalifaya sabatila mɔgɔw cɛla cogo min na ka kɔn olu ɲɛ wa minnu ka diinɛ sabati ka di o ma ne yɛrɛ jɛnna ni diinɛ min ye o tɔgɔ la wa an bɛna falili kɛ o ka siraɲɛkow la ni hakilisigi n'o kɛra dun o bɛna ne ala subahanahu wa taala bato o tɛna foyi fara ne kan bato la min fitiri walayala o kɔfɛ dun i k'a dɔn olu de ye tiɲɛnikɛ jamakulu ye kuranɛ sura 24 a aya 56. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Jazakallah. Maintenant, il y a poésie. Il invite M. Tabish Moucher Sahib pour la poésie. अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। फ़कीज़ा मंजूम कलाम सैयदना हज़रत मुस्लिम मौद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु पेश खिदमत है। नेहाला ने जमाअत मुझे कुछ कहना है, है ये शर्त के ज़ाये मेरा पैगाम न हो। चाहता हूँ कि करूँ चंद नसाए तुमको, चाहता हूँ कि करूँ चंद नसाए तुमको, ताकि फिर बाद में मुझ पर कोई इल्जाम ना हो। खिदमते दीन को एक फ़ज़्ल इलाही जानो, इसके बदले में कभी तालिबे इन्आम ना हो। मंज़िले मक़सूद है दूर, काम मुश्किल है बहुत, मंज़िले मक़सूद है दूर। ऐ मेरे अहले वफ़ा सुस्त कभी गाम ना हो। नौनिहाला ने जमाअत मुझे कुछ कहना है, पर है ये शर्त के ज़ाये मेरा पैगाम ना हो। Jazakallah. Dans le programme Première Discours, Inch'Allah, l'intervention, j'invite les missionnaires Loure Tijan Sahib pour l'intervention première. Bismillah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله رب العالمين. Ambe Allah subhanahu wa ta'ala tando ka awal nyuman don ka barikada ala mi yebi doni yirana ka an fara ɲɔgɔn kan ni kɛnɛ barakaman kɔnɔna na ka sababu kɛ ala kira sallallahu alaihi wa sallam kɔrɔna suma kɔrɔ a y'a yira k'a fɔ ni mumini jamakuru farala ɲɔgɔn kan ni cogoya la ka ala ko suma kɛ ala b'a ka mɛlɛkɛw le bila ka na o kori wa o bɛɛ lajɛlen o kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ko fɔ sankolo la mɛlɛkɛw ye wa o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen bɛ nɔrɔ o mɔgɔw bɛɛ lajɛlen o bɛ baraka sɔrɔ ka bɔ ala subhanahu wa ta'ala yɔrɔ. Donc an farala ɲɔgɔn kan min na o de ye ka ala subhanahu wa ta'ala ko fɔ ka hakililajigi kɛ ɲɔgɔn ye diinɛ hukumu kɔnɔna na. An sigilen don kɛnɛ min fana la nin ye kɛnɛ belebele ye ka sababu kɛ nin kɛnɛ nin a bɛ wele jamaatu kɔnɔ ko journée de muslihu maw'ud yawm muslihu maw'ud. Muslihu maw'ud o ka don a don nin bɛ wele nin wele cogoya de la. An ka dɔn k'a fɔ jamaatu kɔnɔ a ma kɛ i n'a fɔ an bɛ ka mɔgɔ dɔ bangeli le anniversaire kɛ. Anniversaire ye haramu ye haramu tɛ an ka kuma tɛ o ye mais an bɛ fɛ k'a yira k'a fɔ a ma kɛ i n'a fɔ an sigilen don bi an bɛ ka dɔ ka anniversaire le kɛ walima ka fatuli anniversaire an bɛ ka o kɛ ayi o tɛ. Nin ye kɛnɛ jumɛn ye? Nin ye ko ye ko min n'a fɔla kabini lawal la ka kɔn hali alakira Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam a yɛrɛ bangeli ɲɛ. Nin ye prophétie ye ni a kɛla ni alakira nana tɔ dangɛnɛmaya ka yira k'a fɔ ale ka masihu min bɛna na ale kɔfɛ min ye imamul mahadi ye ale ka jamakulu kɔnɔ silamaya kɔnɔna na a ko o imamul mahadi o masihu mawudu ni a nana yatazawwaj wa yuladu lahu a bɛna muso furu wa a bɛna den sɔrɔ. An k'a dɔn kiraw ka kuma kɔnɔ nabiɲumanya kan kɔnɔ ni a fɔla ko den dɔ bɛna wolo an b'a dɔn k'a fɔ o tɛ manamana. I k'a daminɛ kabini tawurata injila kɔnɔ ka na den o den ni a bangeli ko kuma fɔla a ka ca la i bɛ taa sɔrɔ a bɛ kɛ kabakomɔgɔ ye. A kɛla nin cogoya la alakira sallallahu alaihi wa sallam a ma dan a ka masihu kofɔli ma nka a y'a fɔ ka tila k'a fɔ ko a bɛna den dɔ wolo walima a bɛna denw wolo. A ka ca la denw bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ kabakodenw ye nka kɛrɛnkɛrɛnlen dɔ b'a la min n'a bɛ ka fɔ nin yɔrɔ la. O la imamul mahadi alayhi salatu wassalam a ye a yira k'a fɔ ala y'a fɔ ale ye ko a bɛna den barakaman dɔ di ale ma. A ye tamasiri caman fɔ den na dakurunya kelen na den de bɛna kɛ kabako le ye dugukolo sanfɛ. O ni bangeli a nana ka na diɲɛ bɛɛ lajɛlen wele ka yira k'a fɔ ale le ye o den min n'a fɔla ko a bɛna bange ala y'a fɔ ale ɲɛna ko ale le don. Ala ye dɔɔni di ale ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la kuranna dɔɔniya wa ale bɛ dugukolo mɔgɔ bɛɛ lajɛlen wele. Ni mɔgɔ min ko ale kɔni mɛlɛkɛw le y'ale kalan mais ni mɔgɔ min ko tiɲɛ tɛ ko ale bɛ kuranna dɔn ni ale ye bi dugukolo sanfɛ o tigi ka bɔ ka jɔ ale n'ale ka jɔ kɛnɛ kelen kan o k'a lajɛ jɔ le bɛ kuranna dɔn. Nin tɛ wele ko waso nin tɛ waso ye sabula o alamɔgɔ ninnu olu tɛ waso anw cɛ la sabula olu bɛ anw ye i n'a fɔ ni denw cɛ la walima a ka misiw cɛ la yala fulacɛ bɛ se ka taa waso olu kunna wa? Fulacɛ bɛ taa waso misiw la a bɛ mun fɔ walima a ka sagaw n'a ka baw. Waso tɛ nka a bɛ fɛ ka ala ka kabako dɔ le yira danfɛnw na wa a bɛ ka nin fɔ kɛnɛ min kan yɔrɔ min na jamana min na o don kama dɔnnikɛbaga baw de tun b'o yɔrɔ la.
wa be ka fɔ fana ka do olu le tulo kɔrɔ ni mɔgɔ min wa n'a fɔla fana i n'a fɔ bi dɔ bɛ sigi telefɔni kɔrɔ ka kuma dɔ fɔ mɔgɔ dama dama de b'a ye o y'a balen ye walima fɛn dɔ ayi o tɛ n'i b'a fɔ ka tila a bɛ sɛbɛn ka bila journaliw la ka publier diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen na bɛɛ b'a ye ni mɔgɔ min k'o tɛ a ye bɔ ka na ala ye kɔrɔla dɔnniya di yan a ye na an bɛna kuma nin kabako mɔgɔ an bɛna kuma o le kan bi mais kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛna min fɔ a kan bi o ye ale yɛrɛ ye min fɔ kalifaya mais sani an k'o fɔ a ka kan an k'ale yɛrɛ fɔ dɔɔni k'a yira k'a fɔ mɔgɔ jumɛn de don ala mɔgɔya kɔnɔna na an ka kuma a kan ten ka sɔrɔ k'a da don o kumaw kɔnɔ an k'a dɔn kuranɛ y'a yira i n'a fɔ a y'a min kalanna sisan ko ala ye layiru ta muminunw ye minnu limaniyara ko ala subhanahu wa taala bɛna kalifaya di o ma dugukolo sanfɛ i n'a fɔ min kun kɛla ka tɛmɛ ka kɔn o ɲɛ o kumaw senfɛ alakira sallallahu alaihi wa sallam hadisa janba dɔ la a ye kalifaya fana nali fɔ o kalifaya nali a y'a daminɛ kalifa fɔlɔ la min bɛna na nabiɲumanya dɔ kɔfɛ o ye a yɛrɛ ye fɔlɔ o bɔni a la a laban na a nana kana fɔ ko kalifaya bɛna na wuli tuguni nka a bɛna wuli nabiɲumanya dɔ le nɔ na o fɔlen a ye daji donc o b'a yira k'a fɔ alakira sallallahu alaihi wasallam a ka masihu nalen kɔfɛ ala subhanahu wa taala bɛna kalifaya wuli o kɔfɛ o hukumu kɔnɔ ka cɛ min kuma fɔ nin ye an ka dɔn k'a fɔ a fa fatura waati min na o y'a sɔrɔ a tɛ tɛmɛ san 19 kan o don kama a taara ka taa jɔ a fa kunna a yɛrɛ le bɛ k'a langali a ko nin kɛlen ale y'a miiri k'a fɔ mɔgɔw bɛna wuli sisan ni manamanakan caman ye k'a fɔ ka fɛn foyi kɛ ale wulila ka taa jɔ a fa kunna ka yira k'a fɔ hali ni bɛɛ ye bila bi ka ne kelen to yen diɲɛ bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan k'o bɛ ne wa ne bɛna jɔ o kelen kelenna bɛɛ lajɛlen kɔrɔ wa an tɛna siran mɔgɔ foyi ɲɛ a bɛ ka nin fɔ waati min o y'a sɔrɔ a bɛ san 19 a tɛ tɛmɛ o kan o tɛmɛlen kɔfɛ a y'a yira k'a fɔ a ka kumakan na a ko ale b'a fɔ a bɛ ala kɛ a ka seere ye ko kɛsifu kɔnɔ kɛsifu ye juma ye a ko cogo di aqulu shahidan billahi annani qultu fi halati al-kashf ana al-masihu al-maw'ud mathiluhu wa khalifatuhu a ko ale tun bɛ kasifu kɔnɔ o ye i bɛ lihaliya dɔ la i ma sunɔgɔ nka i tɛ anw ka diɲɛ kɔnɔ tuguni ala mɔgɔw le b'o kɛ a ko o senfɛ ala subhanahu wa taala ye a to a ka masaya la k'a boli ale nɛn kan n'ale y'a yira k'a fɔ ale ye masihul mawudu ye masihul mawudu ɲɔgɔnna ale ye o ye wa ale ye a ka khalifa ye ala le y'a boli ale nɛn kan n'ale ye o a ma da o kuma ma a y'a yira k'a fɔ a ko ni ala kelen kelen ni ka yamariya ye qultu bi hadha al-kashf ana alladhi kanat al-azarawat yantadirna zuhuruhu min 19 qarnan فعولن مقسما امتثالا لأمر الله أن الله امتثالا لأمر الله أن الله تعالى جعلني حسب نبوة سيدنا حضرة المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام ذلك الابن الموعود الذي من مهامه أن يبلغ اسم حضرة سيدنا المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام إلى أكناف الأرضين ako ala y'a bori ale nɛ kan ko a k'a fɔ ale le ye den min ni ala subhanahu wa taala y'a layuru ta masihul mawudu ye min ye hadrat mirza gulam ahmad ye k'a yira k'a fɔ min bɛna na ka na ale tɔgɔ ta k'a lase diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen na a kɔrɔ ko min bɛna silamaya cɛri diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen na ni dalilu bangelenw ye se ka jɔ a ɲɛ sabula a nali bɛna kɛ i n'a fɔ ala yɛrɛ le jigila dugukolo sanfɛ nin ye a ka kumakan dɔ ye halisa ka a yɛrɛ ko fɔ a kɛtɔ ka kuma khalifaya kan sabula an ka babu yɛrɛ y'o de ye a y'a yira k'a fɔ a ko khalifaya kudratu saniya ni hadrat mirza gulam ahmad alayhi salatu wassalam ni a y'a yira k'a fɔ ale fatulen kɔfɛ ko kudratu saniya bɛna na a ko ale b'a yira diɲɛ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen na k'a yira k'a fɔ akbala الثانية وظهرت ولكن مع الأسف الشديد هناك كثير من الناس لم يدركوها ako kudratu saniya min na kuma fɔra ako o kɛla ka ban wa o sela o bɛ dugukolo sanfɛ o bangera nka malheureusement i n'a fɔ tubabu b'a fɔ cogo min ko mɔgɔ caman bɛ yen nka o ma se ka faamuya dɛ a ko o ma se ka faamuya
nga ale b'a fɔ yumkinuni an uqsima billahi qa'iman fi ayyi makanin ala anna dhuhura qudrati saniya kana muqaddaran fa hadath. Ako ni qudratu saniya min na be ka fɔ ni ye fanga filana ye layiru dɔ le ni a kun tala Allah subhanahu wa ta'ala fɛ a ka ciden nɛn kan, a ka ciden nɛn barikama. Ako ni ye ko ye fana ko min fana ni a kɛla wal yawm ale b'a yira k'a fɔ ko bi kɔni laysat hunaka wasilatun litatawwur al-jama'a ghayruha. Ako k'a fɔ ko jama'a bɛ se ka taa ɲɛfɛ, silamɛya bɛ se ka taa ɲɛfɛ, silamɛya bɛ se ka se sɔrɔ, silamɛya bɛ se ka manja sɔrɔ diɲɛ mɔgɔw ɲɛkɔrɔ n'a ma kɛ ni kalifaya ye k'o tɛ se ka kɛ fiyewu. A ko k'o kɔni bangela dugukolo sanfɛ. Ni y'a ka kuma dɔ ye. A ka kuma wɛrɛ la a b'a yira k'a fɔ inna Allaha ta'ala huwa alladhi yaj'alu al-khalifa. A ko kalifaya kɔni o ye Ala yɛrɛ bolo de b'a sigi. Mɔgɔ tɛ dɛ, a kana yɛrɛ nɛgɛ. O misaliya dila ma an ka karamɔgɔ dɔ fɛ min ye Mustafa Thabit rahimahullahu ta'ala. A ko a misaliya bɛ i n'a fɔ sabula kalifaya sigitɔ a bɛ ye i n'a fɔ a bɛ voter la le. Nka Ala le b'a choisi. O karamɔgɔkɛ kɛtɔ ka walawala a ko a misaliya ye jumɛn ye a b'i n'a fɔ ni dɔ ko i ma ko i ka yiridenw filɛ nin ye ko i ka dɔ ta ko k'a di i fa ma. E taala i fa ɲininka ko o ko yiriden bɛ nin minɛn nin kɔnɔ ka juma ta k'a d'i ma i bɛ jumɛn de fɛ? I fa ko bon lomuru min b'a kɔnɔ o ta k'a di yan. Yala jɔn le y'a ta? E fa le don. Tiɲɛ don e bolo le y'a ta k'a d'a ma dɛ mais a yɛrɛ y'a fɔ ko ale mako bɛ nin de la ko i ka nin ta k'a d'a ma. Donc ale le y'a choisi e tɛ. A ko kalifaya misaliya y'o de ye. Donc y'a yira k'a fɔ ko Ala le b'a choisi. An k'a dɔn k'a fɔ fa idha aradati dunya kulluha an tuzila al-khilafa aw takhtara shakhsan khalifatan la yarda bihi Allah. A ko ni dugukolo bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan kalifaya min n'a sigila Ala subhanahu wa ta'ala bolo k'o b'a wuli ka bɔ yen. Ko ɲɛnamɔgɔ dɔ sigi o nɔ na ko a k'a dɔn k'a fɔ ko Ala tɛ jɛn n'a ye fiyewu. O tɛ kɛ. O tɛ se ka kɛ. Ala y'a yira k'a fɔ hali ni o mɔgɔ min n'o bɛ fɛ k'a sigi hali n'a kɛla Ala mɔgɔba dɔ le den ye ko an b'a sigi ko a diyagoya k'a sigi Ala ye mɔgɔ min sigi ko k'o bɔ yen ko a k'a dɔn k'a fɔ Ala bɛna o mɔgɔ nin a bɛna a minɛ cogo la Nuhu dencɛ minɛna cogo min k'a bɛna minɛ o minɛ cogo la. Donc a ye min fɔ kalifaya kun kan o dɔ le ye nin ye. A y'a fɔ k'a dɔn kalifaya baraka dɔ ye jumɛn ye o de ye silamɛya yɛrɛ ka kɛ cogo min na teriya bolo ma ka dugukolo bɛɛ lajɛlen minɛ ko kalifaya baraka dɔ le y'o ye. A ka dɔn bi fɛn caman bɛ yen an bɛ k'a kɛ bi a fɛngɛ sigi a so yɛrɛ sigi an yɛrɛ ye radio so télévision so o n'a ɲɔgɔnnaw k'a sɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen a caman bɛ jamatu le kɔnɔ k'a sigi silamɛya yɛrɛ kɔnɔ o y'a sɔrɔ dɔnnikɛbagaw tun bɛ ka fatuwa ɲini haramu le wa haramu tɛ wa a dagalen bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ mɔgɔ minnu bɛ yan ni o si tɛmɛna san 50 ka ban bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ waati dɔ tɛmɛna a tun bɛ fɔla ko télévision ye haramu ye o kɛla ou bien o ma kɛ waati dɔ tɛmɛna a tun bɛ fɔla ko radio ye haramu ye o kɛla ou bien o ma kɛ olu tun bɛ k'o ɲɛɲini tuma min na Ahmadiyya ye o sigi a bɛ ka silamɛya cɛri ka taa diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ nka bi olu yɛrɛ ma sigi wa o ma kɛ a tigiw ye wa jamatu ma bila kɔfɛ bi n t'a fɔ ko a jamatu bilala kɔfɛ n bɛ fɛ k'a fɔ o ɲinɛna o kuma ninnu kɔ n'i y'a fɔ mɔgɔ ɲɛna bi ko jamatu le ye nin daminɛ mɔgɔ caman bɛ o tɛ da la mais o kɛla kalifaya baraka de ye sabula nin ye ko ye n'a fɔla mɔgɔ ɲumanw nɛn kan k'a yira k'a fɔ ni Imamul Mahdi nana a bɛna jɔ a jɔyɔrɔ la ka to ka wajulu kɛ ka to ka mɔgɔw ladi ka Ala kumaw lase ni mɔgɔw bɛ to o to yɔrɔ la tile 40 ni o bɛ to k'a ye o ka yɔrɔw la walima tile bɔ la o b'a ye k'a sɔrɔ a jɔlen don a ka yɔrɔ la a bɛ ka kuma mɔgɔw fɛ an dun b'a ye bi a yɔrɔ yɛrɛ le ye nin ye min ye radio so walima min ye télévision ye bi kalifa bɛ kuma kabini n'a bɛ Londres mais an sigilen don yan an ɲɛ b'a ja la an b'a kumakan mɛn an b'a fɛn bɛɛ ye la nin ye ko ye n'a fɔla ka bila donc kalifa y'a yira k'a fɔ a ko nin kɛlen kalifaya yɛrɛ barika le bɛ yen o de b'a kɛla nin bɛɛ lajɛlen bɛ se la ka kɛ tan silamɛya bɛ se la ka cɛri wa ka cɛri a ɲɛ ɲuman fana kan a ko journaliste bɛ yen a bɛ Misra o bɛ wele ko Al-Fathu o bɛ wele ko Al-Fathu o journaliste ko don dɔ la olu yɛrɛ y'a sɛbɛn k'a yira k'a fɔ ko cɛlo anw bɛ ka jamatu kɛlɛ ko Ahmadiyyaw tɛ silamɛw ye nka an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye dɛ ko bibi na mɔgɔ minnu yɛrɛ bɛ ka silamɛya cɛri a ɲɛ yɛrɛ kan wa o bɛ ka cɛri ka tɛmɛ bɛɛ kan a ko jamakuru wɛrɛ tɛ fo ni Ahmadiyya fo
k'a sɔrɔ an b'a miiri k'a fɔ ko silamɛya jugu don k'a sɔrɔ olu bɛ ka silamɛya cɛri cogo min ko anw si tɛ se k'a kɛ ten ni an segila kɔfɛ taarifu la silamɛya masaba minnu tɛmɛna olu b'u yɛrɛ ma se ka silamɛya cɛri ni cɛri cogoya la i n'a fɔ bi ahmadiyya bɛ k'a kɛ cogo min a bɛ wele ko alifatu misra min an bɛ wele min wele ko Egypte olu ka journal dɔ de don donc a yira k'a fɔ khalifatul masih athani radiyallahu ta'ala anhu a ye khalifaya baraka a y'a fɔ yɔrɔ dɔ la k'a fɔ a ko al khalifatu hiya hibatun ilahiyya a ko an ɲɛ bɛ khalifaya min na nin ye ala yɛrɛ ka sɔnni de ye k'a di innaha alamatu min rahmatillah هداية لهذه الأمة إنها تهدي المؤمنين في سعيهم لبعث عن الحقيقة وتظهر لهم إلى طريق ويظهر لهم الطريق إلى الله أقول جودي فيا يسوني كادي دوكولو مغوما أقول على فنكا هنا تغمشير لدو أني كاندا لدو أنكا دون كفو على يوكي أكاد مانتوني مي يسلام يا ديناي ako aka dɔ k'a fɔ ala bɛ ka silamɛjɛkuru kanda ka o sama k'o bila tiɲɛ sira kan ni kalifaya nɔrɔ de ye bi dugukolo sanfɛ a ko an k'a dɔn k'a fɔ yɔrɔ wɛrɛ la a b'a fɔ tuguni ninnu kumaw a y'a fɔ livre minnu kɔnɔ a bɛ wele ko barakatul khilaf a ye kutuba dɔ de kɛ don dɔ la jarisa dɔ senfɛ o kumakanw na a farala ɲɔgɔn kan ka kɛ sɛbɛn kelen ye donc a kuma ninnu caman bɛ yen an bɛ k'a ta ka bɔ o de la a y'a yira k'a fɔ ako aka don ka fɔ ko ni jamakulu min n'an ɲɛ b'a la ten indama takunu l umma tahta khilafa fa innaha mahmiyatun min al inkisamat ako ni jamakulu ni silamaya manton kɛla khalifaya duguma khalifaya suma kɔrɔ ko aka don ka fɔ ala subhanahu wa ta'ala bɛ o kisi ka bɔ farafarali ma ni o kɛla khalifaya suma kɔrɔ ala subhanahu wa ta'ala b'o kisi ka bɔ farafarali ma ni ala yɛrɛ ka sɔnni ka di dugukolo mɔgɔw ma donc a y'a yira k'a fɔ a ka kuma yɔrɔ dɔ la tugun a ko aw silama jamakulu kɛrɛnkɛrɛnnenya la ahmadiyaw a ko a kana jɔrɔ a kana hami diɲɛ fangabatigiw la walima kɛlɛ minnu bɛ la ka bɔ kɔ kan ka na bin jamaatu kan a ko a kana jɔrɔ o la a ko cogo di la tanshaghilu abadan bil mu'aradati al kharijiyya ako al khilafa hiya mabda'un thabitun wa rukizatun qawiyya ako chodi ta'tamidu 'alayha al umma min khilaliha nataqaddamu tahta himayati Allah ako khalifa ya min nanye balani akana joro few ko mo munu be kan kele ko be se kan la jo te se few aka donc afo ni khalifa ya min naflen ye ako hiya mabda'un thabit joyoro min bala joyoro sabatilundo de asluha thabit wa far'uha fi sama a joyoro jolendo wa dili bamala kosobe akana afo go mo shibe se kan ni jamakulun mo shibe se kabo akana hami wala yere ako aka donc afo ni jamakuluni aka donc afo bena kɛ sababu ye ka silamaya sama k'a lase yɔrɔw la mɔgɔw hakili tɛ min na a k'a dɔn k'a fɔ ni an kɛla kalifaya sumakɔrɔ waati bɛɛ lajɛlen na a k'a dɔn k'a fɔ tagaɲɛ ani se sɔrɔ o y'an ta ye an b'a fɔ qawli haza astaghfirullah li wa lakum wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakallah. Maintenant, il y a petite poésie, Mudassir Ahmad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Salli ala nabiyina salli ala Muhammadin salli ala nabiyina salli ala Muhammadin inna sahabata kullahum kazukai kad nawaru wajhal wara bidya
إن الصحابة كلهم كسكائي قد نوروا وجه الورى بضيائي تركوا أكابرهم جاءوا رسول الله كالفقراء إن الصحابة كلهم كسكائي قد نوروا وجه الورى بضيائي إن الصحابة كلهم كسكائي قد نوروا وجه الورى بضيائي الصالحون الخاشعون لربهم إن الصحابة كلهم كالسماء قد نوروا وجه الورى بضيائي إن الصحابة كلهم كالسماء قد نوروا وجه الورى بضيائي. Sakala, maintenant, j'invite Oumar Massahib pour la deuxième intervention. Bismillah. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وباركت وسلمت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد الحمد لله ثم الحمد لله أمي الله سبحانه وتعالى تنوى مغا شيرا وكرا كرايا كفو أدم دي مغا تيدا دولا فوي كليني بوين كانو كما كرا عليه ودي لا إله إلا الله Muhammad sallallahu alaihi wasallam oye aka cidenye kana adama de sigar ma bele jele mo ne man barka amo ñina Allah subhanahu wa ta'ala sallallahu alaihi wasallam koray ami ñina Allah henen naw bele jele la Muhammad barka ko Muhammad kanu kamo salatu kala beka salatu abarka here annema bisay kata salatu kabairamo Allah kira Muhammad sallallahu alaihi wasallam alima hitaji katanga tanga salatu la kama ala kira jira man salla alayhi marratan wahida sallallahu alaihi ashra marrat kuni mami ya salatu she kelingene Muhammad ka alabi salatu she tange eka nene eka salatu she tan wala ma nene ka salatu shekele o barka o joro be mi anye jurmu tawye anda be kunno lewna anda be ma fobalu fo o salatu shekele o kele kata Muhammad sallallahu alaihi wasallam alam ye ko bita ka saniya kono ka salatu she tange eka ikan no ni no fe
ay bado muhammad konte adabara ne de kamo anga nogale ni kile sababla ko ala e shen nge anga okma ne de ka salatu muhammad sallallahu alaihi wasallam ko kamo anga nga seli chaya no e salatu ko cha muhammad sallallahu alaihi wasallam azigo de majirala kana haga era nyinala muhammad sallallahu alaihi wasallam muna ma hitaji katanga salula kadaka dakuran do be anyo kala inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi hikarne ala ani ngamele kaw ala jini dal masa nema tigi o ko ne ala mi nema nga yamara ko kikado amme ga salatu nema barka o bijigi muhammad ka sallallahu alaihi wasallam o ala na ka mele ko nema jigi yora mami nyew amal make amal amso nene ka salatu o nogole o jora fe jumenye o tigla ma ka barka la sa foi aha adabora nene ede kamo ala krawo de sallallahu alaihi wasallam ni muhammad nema konye akogaji ale op mana nene ka salatu o do be sababu kana muhammadu kogajina opma anye denga mise ka banyoro la kata muhammadu kogajila no tarabla kogajina ko opmana hakani dona boli kana nene e yorola anga salatu sababula opma ni e chamange ika denga akono bi fere kadunya nema chama bina o ni ya ke salabatoy ka ke denga vitini kono jaleni o nema hakani nana amal make menyira yedo wala ma menyira kadu na ija kana ka fiu ga kana ki ono ka be fenye muhammad adabara ere kamo o kamo ala ko inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi nala ninga meleke o anga nema baraka o be konye abi shuru muhammad daga sallallahu alaihi wasallam muhammad ya konye o kuma awle mena jom ko na ka ke kusa aya jija aga denga se ka ba yorola katabla muhammadu ko wajina no ka ku nema barka ala don ala noro o na boli kana ayoro la aka denga sene imbunya ana dunya hakala ko mala kan ne ngundi ni na bele gele mo mimi ka salatu ke bay muhammad sallallahu alaihi wasallam o muhammad ni alna na islamay o akira jebe mo ngabi ci watimi aw be ba do ko wo ya sura je kornedo je ka ko do nga do bulu ma fente je bulu kibara la se sababu kundey o kamo muhammad sallallahu alaihi wasallam itira jebe mo echen dagura mi voranne ala fe eye na fo mal qur'an o de dafale fene fara ko fenna bola on ga dafale mi ndiri mo ne dina mi ndiri mo de dina yire kala se je fara ci dan fara jala muhammad o tetle o te sahaba o tle aw bata ke katada wato do ne je ko nere amna ala ni sababu ye mi ke dawriya chen ni sawoye kata fa be fe arama de nga nyon ani nyon lame ani nyanye nere sawoye kuma sabalti karaba ni mo ga nyina ma be wati mo wati toye ngamina no sababu ye ko no wati be wasur awtay ikatta kuriyami no foriye no qur'an ye andi dina mi no dirmo no qur'an islamay okma o de kanga ciri kata je fa be fe o wati nga ba soro awtay jinne bina jono bara ete sahaba awtay papma wa akharna dabara de suratul jumaatu jara wa akharna hum lamma yalhaqu bihim o bina ke chawarawi zalika fadlu yuti man yashao nabi o fasmandiya de mamo mami no yanja ete sahaba awtay o bu yade bina de jenmo ala ko mami ne ala no yene ala jamado mopia ala kira muhammad sallallahu alaihi wasallam ka soro ka wala kuma kuna man voraya kuma du man vora ne na ko flana mi voranye aka do ma fargolo ti chef la ga je kono je o yoro ya ala bulo koy ma nyuma di chef la ke ma du ti chef la ke je nyina boy nyina ma e kele bewye
wa kelen be yere moyo mandi koy bana bena kongo bena meno bena bo bena nyegana bena ngoy meta je yere ni ne ni daga sagino ala ko di ma bla kana wala chef la heu ma juti chef la ka ma nyuma di chef la ka muhammadu opmana nani masoro ete sabo tei jenne bina opmana qur'ane doni dinere lakika jenne bina chega ta farafran farajila odo wala kara ka fa sallallahu alaihi wasallam larabu nanga miya chela no salman farsi ala kara ibolla salman farsi kama nguga na miya chela ne ala ne la doni ko o bona do ala bino kengre ko kene muhammadu kanna ko flana noro na domo ne ga ala dona shuro ka ne ga lemen en domo mugo so kawli ki joni nga baray nani febdina min nafale na ke de ka je faabe soro flo a kele ka je faabe soro o doni bi na rabu atibawla farsi kam ya chalani ala ina dina ka bo o bona do de la de ale bo bona do de kerengere woni mo hodu sagote kula koy ala sagote be kula ene sago bala ma kal rabu yede ngane sagote koy ala sagote do illa ma yasha Allah bani ala ken fo rabu ya kakuna nga bila ba odela de okma imam mahdi alayhi salam alim mina ala karana no fami sallallahu alaihi wasallam ka cerga ta fa bela jelefe o che o farsu dela ni ambe wolola salama du kono kabna makala ke ka kibarame mahdi bina annacho hanni mo fora nyongo nacho la nani ngoni sigato la ala kara fa sallallahu alaihi wasallam jekulu nu ka biolo vlani sabaya ashitei mindo ka kadaka ala kara fa ka wala sallallahu alaihi wasallam wa ala mi ya fo folay karo ka fo na mana akuna ke ko doyde kada ka mo horci rage be mo alla ndine mi no dabara jebe kamo amma sere jebe soro choshila ale kanyana ma yakono sabo kanyana ma yakono kada ka to kunde ne ala ko ala rabina no wate je kono kana no sawye opma abina chemi ngere ngere obo farsula kelama sile samwakele ani kemenani ala kara ko ka fonna yo je alega mahdi na ko na onye amakale mahdi faka beno de islam asile samwa kele ani kemenani na karo tetan nani shwe okma ni folenye bolenye kuma sabal te karaba tuna mena osabu allah subhanahu wa ta'ala kemi ngere kala kala doni na okun kasalama doni do okun okara hadarat mirza عليه السلام المسيح الموعود والمهدي الموعود كما مهدي النور دال مودكرا غلام محمد عليه السلام ويا كولد واتي سرا وعلى غننا القران محمد يا ولا o tamashe min no baji na saka fo wati sira mati ngalga ka fo jelaba chena wati sira blede ngala no makala be ko jelaba le fa wati de ko mina keje kono o mi wara ala kira fa sallallahu alaihi wasallam ala kira ma domo akwanye bede ni mahdi na famo المسيح الموعود والما عيسى ابن مريم كي كادو كافو ابي بوني كم ماندو دلا منكم كباكو كمامي نو فراكونو كباكو امال ماكي من كمانا كاكو نو يلوري اكو على كاكو يتزوج ويولد له ko mahdi min ko farade ko habina musofuru ko bide zoro ka musofuru ka de zoro ala kra o era foku
muso furu la caman bɛ yen bɛɛ ka den sɔrɔ dɛ teri kɔrɔ bɛ kuma in na de o kɔni n'a fɔra ana muso furu ana den sɔrɔ kɔni farajɛ muso furu farajɛ muso furu zona ala bɛ muso furu a bɛ den sɔrɔ n bana ala muso furu a bɛ den sɔrɔ a ko maaden bɛna muso furu ka den sɔrɔ kɔrɔ b'o la dɛ ale yɛrɛ y'a da don o la k'a jira k'a fɔ ala kɛra a ye den min kun kɔri nin ye dɛ den gansan min fɔra ko bɛna jɔ ale nɔ na n'o ye mamadi yɛrɛ ye o kuma yɛrɛ ka to yen a ko y'o ladon la o ya tɛ bɔ jɔ y'o ladon a y'o ladon den sɔrɔ yen den sɔrɔ ye kabako ye kabako don den dɔ de ko fɔra min ni a bɛna kɛ dagabana den ye o kumana alimami mahdi alayhi salam n'o ye hadarat mirza ghulam ahmad alayhi salam ale yɛrɛ a ka dakuruyaw la a ye nin fɔ a ko yushbihu abahu wala yabahu a ko den min kofɔra nin ye ana bɔ a fa fɛ a t'a jɛ foyi la yushbihu abahu wala yabahu o ye imam mahdi yɛrɛ ka dakuruya ye o kumana Allah subhanahu wa ta'ala a b'a ka cidenw ci o b'a sɔrɔ dibi bɛ diɲɛ kɔnɔ dibi sigiyɔrɔmaw ka nin waati y'a sɔrɔ dibi bɛ silamɛya la silamɛw kɔnɔ gannen don kɔkanjuguw b'u kan u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ pati sagana bɛn tɛ sokɔnɔna na kɔkanjuguw b'an kan anw na taa ɲɛfɛ cogo di o bɛ gɛlɛya sa dɛ a ye taa t'o la ka d'a ka bana bɛ kɔnɔna na a bɛ kɔkan na kɔdimi ani kɔdimi n'o fila farala ɲɔgɔn kan a foyi t'o la saya kɔ ala y'o ye o kuma a ye layidu min da imam ala kɛrɛ sallallahu alaihi wasallam a y'o bɔ a sira fɛ imam mahdi a wulila k'i jɔ k'a ka wele da mahdi kofɔlen ne yɔrɔ n'o suguya kɛra o kuma na jugu fa dolu la sa de sitana b'u tɔ juguba ni maa min fana ko ne bɔra ala fa fɛ ala kabako ye min ye e yɛrɛ ni minnu ye tere ka kɔrɔ i yɛrɛ badenw ala i yɛrɛ sigiɲɔgɔnw i teri jɔnjɔnw olu bɛ wuli ka don i juguya la koyi i ti dɛmɛ foyi sɔrɔ ni ala tɛ o y'ala yɛrɛ ka sunna to ye a ka ciden ko la n'o yɛrɛ tɛ fana a ti dɔn karisa bɔra ala yɔrɔ la ni bɛɛ kɛra jugu ye n'o n'a ta bɛn a ka ko taara an n'a dɔn k'a fɔ wa ni maa i cɛ o b'a kɔrɔ dɛ badenw bɔra kɔfɛ fadenw bɔra kɔfɛ sigiɲɔgɔnw bɔra kɔfɛ teriw y'a janfa a tora a kelen na ala ko tigi f'a ka kɛ tan ngo n'a ta bɛn n'a jiraw la ko ye ɲɛngala ta ye ni adamaden don a ko kun kan ka sa dɛ ka d'a kan dɛmɛ banna la pewu nin kɛra ciden bɛɛ la imam mahdi alayhi salam hadarat mirza ghulam ahmad a jɔra a kelen ni a dɛmɛba foyi tɛ ni ala tɛ chrétien ko muna ko isa sara silamɛw la fanba ye muna ma kɛ arabu ye o kuma na ayi o tɛ se ka kɛ sa o kuma ɲi bɛ min diɲɛ yɛrɛ a diinɛ maaba olu bɛ min bilen chrétien t'a fɛ silamɛ t'a fɛ yahudiyaw tɛ nin fila si fɛ ka kɔrɔ kuma tɛ maa min na k'i muhamadu ka baara taa ɲɛfɛ a bɛ jamana min na n'o ye ni jamana ye olu fana tɛ silamɛya fɛ hali misiri wele ka u ye mɔgɔw caman fa misiri wele la misi sogo tigɛ don o tuma Muhamadu dakuru kelen na a kɛra de a kelen jɔ mɛ ni ala yɛrɛ tɛ taacogo t'a bolo dɔgɔyali min n'o kan ka da Muhamadu kan ni silamɛya yɛrɛ kan n'ale yɛrɛ ka da kɔni b'o la sɛbɛnni bɛ kɛ silamɛya kabako yɛrɛ bɛ silamɛya la u ye kuma fu dɔw fɔ ko kabako dɔw kɛra nkalon don ni tiɲɛ don o kuma mun na kabako tɛ a kɛ bi kuma caman fɔra dɛ an balimaw imam mahdi ko a faamuna nin dakuruya na juguw bɛɛ taara ɲɔgɔn kunbɛn munna juguw taara ɲɔgɔn minnu bɛ silamɛya fɛ minnu ko la ilaha illallah rasulullah k'a dɔn olu bɛ muhamadu fɛ bɛ silamɛya fɛ nka ni jɛ in k'a fɔ a ye mahdi fule o de tɛ tiɲɛ ye o tuma a tɛ se ka kabako foyi kɛ yen k'a sɔrɔ juguw ta yɛrɛ silamɛya yɛrɛ tɛ tiɲɛ ye nka komi an tɛ tiɲɛ in fana fɛ o tuma na wa tiɲɛ in ta ye ala ko wa bɛɛ y'a ta fasa dɛ
Ghulam Ahmad way bina sonde na ko ke kaba ko jemaye o ba ko ngo islam ya kaba ko ka fo ko ngo biya tega jawa ko nyede ndimo ndenge kaba ko onge jena ngome anashi soro ala norodo ana kida fala rajigina kabara ke tukufi ana islam ma jeze kataje fa ba fe farafunu faraje be to be doni no shuraka amal mahu ninye dimise nyira kunga de nyira na bali kunga ala ko imam hadi alayhi salam afo kone ala kote imam hadi ni bo pati ju wan naywa mafu dera ja ko bina shisoro ko bina balo ko bina dozoro muna ko bina doni soro ana yew ni alabi aramade mine aka jugi mode abi ko do ke fo yere bi daki se jan ko enya fo ngalo ba dakono imam hadi ay watu fo ka ko nye doni ala na de do di imam hadi mo denge imam hadi rama ma abbe ko ni no muhammad mo fo iko ma fora shibidamo wana baraka dinena o de fitini ala ka kalfamne do o karama ju wo aya fa atani de mi ganga ci soro era ma baba ko ulam ay islam atawa an ya fo chay ndayo wala ko ayela sade ayela fo ga se korota ay ngono una mo ko chedo ya tawfo nga yala ne ko mo ni nowa ala mi ya fo no ma fo ni no de wa ya tawfo wa yela ra ko sade ngane tige maka ala bina ka yele ko abina ke wala de ko abina ba kashila amal mo ko fe allah subhanahu wa ta'ala na imam ali grese dingala o bole sa ulama ahmad ko aywa aw munu nyella kunu aw munu nyella adama de seyla kunu ko ken su ya koy wa ala ta fole na medre way wuli ka shide be ala bulu balu be ala bulu ado ke sade wa ala ko mo ni ne do ayaka ketaw ke aka fotaw fo aw yalla minan yalla ne kungo o de do wa ne mo fayo amal mo ala be adama de la jarabi muslim mawdu alayhi salam hadra mirza bashiruddin mahmud ahmad ndi yela kudla to ba ka ba ka che akadimi senya o ko muslim mawdu alayhi radiyallahu anhu alayhi ba fo akanya me akono akrobalema akwa alayhi kadimi senya bekera banana wati era dowla she saba fo moji tigale saya tlobi chakuna kana boy ma be abna ba todo sakuru karra mam ga ke doni baba norotigi o kanga ta kala warla ko sobede nga aka kala yere la hala abo fo ma chama lek sigata madrasa la kala yore directeur wati lo bina imam hadith alayhi salam kajira ko ika deni chena aka koy kaba koy de asta kala wala koy aka buna ka cha ko jugu inna kala ngoy muslimo do era balakale akwa le yome ale re jorla imam hadith ibn ali wele ka korfa ko sebe konga imam hadith ko chamo ako ako ni yara sira kata shekelengele kala wala ka do lame ako le bay boy an yoro ta da bisu ko kai masha mangana o ay ga kuma kono e ko aban joge mina to ine calcul ngoy hisabu e oni akli man dati fo famu mama di wa ko jatewa kwa famu no ako ni mina jateke mnyende
dinna jate kala jate barake koy na jaw kaw dinna bla fe jate minena nyala ka mado na to ngala ko la to bina fa cendo do de da ko yakena akanyina mana fisi fata fisi la chugo do late bejigi to ala al du kono mo were fona kare ma mari re atakene yalaw doni bi bomi fami bomi wakaba ko de na do bla koy bana de wadlo kuma peso so bala kalo se baka danyonga kuma tsika kuma era tsika ke kusebe yugo ko na shi soro ngani zai mashi kana kuma to yi ningo ngo ke ana ta fani zai amal mo Allah subhanahu wa ta'ala betane o kala jime be se ka kanyesa kala fu mi yorol lay ni dine kala nde wala ma je o kala o karamo de kayni o nurdin wala ma sawab ne so no fana kanga wala na mo alan so so ne ve at sega fana ta ngona ta be ko ni ala ga te ko hole wala ko ne tay ndai o tay atay ayata o kala ne tay mina do ne ye muslimo du yere ayra korbale de ba kan la kala kan yana ma dimse ya kra chomi ngani ya tro pat sagana do da sade o ngani ya re de la kuma de ani imam mahdi re mi va ma le re ba kan la kala dala imam mahdi ko da kuna kene na ayen doyi ala ya ran ngala ayo fo karamo e musa hakil gasi da ku ya kene na muslimo do alayhi salam ka dimse ya be kra bana misela ma ta do fe naga shitigi alhamdulillah o ala de ledu da kana kai wani bana misai ka do ka fo ni ben na ba ko safe ka jo chagai ngona tabe abta ka fo nyemi ngumi ndoro ko sabe hali bi ngoro balena nyei ate doy mo ngona tabe doni morami kala in zoro lami karamo jini o de pumaisa amal maw alhamdulillah nala lati ka ba sababu bina de ngala ka sababu do nato ne to famu an jigi bitige wala ma ami ya tigila ngalla ba abta la babul ka ubulika jo ne na obiga mi sabawi ni ngara alama bela al muslim maud alayhi salam ikaro ka fo imam mahdi afatro ka shiro sanjoli santane konondo de wa kara jigite de be fami noro na barka o kono na ala no bo akoro ko suma bo akoro adina ke todi ngala sarawa ala mingo abadi etode ala mi dedi ala sarade ay imam hadi de fadra ala sala ko ala ma lay di vaire ala de de tigere akla fala ledla o mala ko aji ganatike kamal maw al muslim mawdu alayhi salam akanyina me afoga na bla santare kono dona o kerata ngami ko bagoy imam mahdi ashudale nindi bisa santare kono do abdi kale fashukuna hanni beye e kobla min gale neti kobla dimisa santare kono do e fatro bena chemo hanni sahaba be murtira neti kobla fiu o feno ba kono ala ka feno ba kono o ko tabini momi mune ba seji mene bay e kalam je ki kwa dami amal mo alhamdulillah thumma alhamdulillah khalifa al-masih al-awwal hadrat maulana hakim nuruddin radiyallahu anhu al-nasi khalifa alamma me ale wele o yasro muslimo do be sanjoli samuga ani duru demisani o kala filmi no kanga ke kala filila komi imam mahdi afo chomi ani qur'ana kalna aya mingala وعد الله الذين امنوا منكم وعملوا الصالحات لا يستخلفون في الارض كما استخلف الذين من قبلهم
wala yumakkina lahum dinahum allati tadahum wala yubadilannahum min ba'di khawfihim amna ya'budunani ni ala mi na ma fatule ko fe aji karatike ay na bena ma kelenga a o baji aka fa ka wolo kai nasira ka be ma kelenga ko re ko ni ala ba ko kai wano ma kele e kado madama aw yo tagaba nere ala bi de men yeshomo o flo akra mawlana nuruddin alna na fatu of mana al fayami no fara qur'an kono ni imam mahdi alayhi salam aya sabaka fo ne ka wati surunyana ano do kashike ma shite ko ga mo makashi ni ndoina ala timmane ma shito aka mo tela ko akadide Muhammadu tara sabo kashira wanera ta do suryana de kan ladani yana ka foji min dora jifle kono atito men gono ya kele ngada ble de ulam ahmadu awo o kora yo bajira ka fonne ka se to manya ayalla be no o kashi ano yede ala to pama shikuna ngami kangare min nae nindara aya jija akabe ma kele ngaw kasigi nona o ye ala ka kan surat nur kono imam mahdi alayhi salam akaw kangar daka sabo yo basrafe ka nuruddin ta radiyallahu anhu mato no fe nuruddin fatule sa o kumana kala filina nake ma dama dom nun to tale do sahaba chokoro bawla ani don ba bawla qur'an durji bawla larab kam me bawla odoga imam yarat atwadi adinga me ne muslima atwadi hadra mirza bashiruddin mahmud ahmad anaka shi joya be afra to gadu ale farlauka kala na nafili kala wolo mana asorla mi nga kala dala ka fo muslim mawdu de chaara ka tame toga amal maw wa ko dabara de mi nga kala chaara o kra muslim mawdi sa muga ani ko dimise sam wanduru dimise sam wanan dimise don ba baw be karam ko baw be arab ko men maw bena arab ko men baw be minu men muhammad imam mahdi no falu be akra fitne Allahu akbar Allahu akbar sallallahu alaihi wasallam tuna muslim mawdu ka kala chayara adona baba do fitna afo chena ne mata mawfewa ene kalma bay ne tafsir duna ba dimse sam bana famna ne jawai amal maw ado so goro timina de ngani ko do make ko do tido imam mahdi alayhi salam aka brep me do bulo ani jamatu ko wori ere abe kal famnu mulo be fitnena ni yena na jamba ke nala sono babna dafiya samgan nani sama duru dimse ko tagat la kuna na ko bora karla kan dena soro mana on day anayo on dara utaran wor kesu ani mama diga bere ala de kebe kan ko fo nga ka fo ngo fora ni ngo suga tati do we jenu ne tara kafe sa don babu jenu ne tara kafe kotigu jenu ne tara kafe minu nu damu ra ka fa on de torba amra mama di do jama famba ko hey minga kala chayara o de chayara de nabi kemiya ka koy minga kala chayara am to do no fe to don nungo ababna dafiya kadaka udara ka doni anu ka chorobaya ani wari tatwa dimatu warbugo ani mama diga bere dimise sam bugan nani sam wanduri kado ka fo khalfaya jamu merenga dale ngolula ni imam mahdi ka che ko folo no ni dimsani ndesa de no de nda yusuba abahu wala ya abahu no do no te en moil ka fo ala ba no fe no do ona do nere kan allah nazala min sama no do na do saw kabere ni yo mata do doni mala anda do borami
ka wele bla jebe ni chebe du ko ka mi me korana do kana bo o kana koy meleka yere wele kala kada suratul fatiha yoro mi anga na nyon na wala folo sade korane be ni ko ndot segata meleka yengala la arabu kami ni o karamgo fina ka fone nakala kaba kodu ka sebeni ke kay mbele gelela chene bado ka fo chene alay kaba koy muhammadu nguna naka ko sanwa kele ni kanani kara ale ko ngam hadi binanna wa ana musofuru wa na dezoro ine o kuma kunguru mi vora ni meyode imam madi alay chama mi voye de ngunga o be bora wayu ladullahu inila wayu ladullahu ni be boro de kono imam madi afata kura kedina yushbi abahu wala ya abahu ana fa bonyon ve ataje foila minu nye jamba ke ka foko on nye torba yo nu tara amalmo o kacala nene rek baro inde do to kala mo yere kada ka karina foko ko ni ko ne ko bla bajila ona yele ka baza da yorote do olu tay ngerati unu ka doni ani na fulu mambulo anam mena ko la e kado tarafa fenamne ala ya beboy ku bi chebla muso mo ka tu no fe we ngalo mda flo ay chedo de kireni ango bwala khalfa ko ni ay ka fayra mafosa ango ka nyama ka khalfa ango sabe ka fe ni mi imam mari ka cheti garaja ku bo bla kala muso mo ko no fa ala ko ya beche o ya beche anyera mi ayo bla ku no ma boy khalfa fana ku fana boy muso mo ka fo aw kontan ngadi mo tro flelati jawanjiu kata do chene be kabina jama je mi to fa u ka ko bana mi saka ni yere baro na nyona kelengelete aw ka fo ni ngaraire kada ko bana de peu o kamni samgon nani samgon dura kada todi ka jamaatu sama sabiduru anifla sabiduru nifla ayo de khalifa yala kabira bi pani mbo ye de ko ni mbo ya tamato kada samgon nan o yanga ta dew foga na sabiduru vla tame foga na shise sabiduru vla nikola chijera bremenena o ya soro ko ci mangara de ambal maw jubu mabo fashi fe namu kari jamaatu rebe tongo nyuma minabi ni mo be kaba ko ya nin na awru bafo khudamul ahmadiyya ansarullah lijna imaila atfalul ahmadiyya nasiratu ni jekulu na adabura ka fade nyona dine baraka mo ni me kamale ni ngabarai ala ni men noro do akono mugo jamaatu yere bisega to di ka fanga soro kata chugomi ka ke fade kata muso ka je to di fade ya chewla kana takando che koroba ufana ikaro ka ko kuma ango ni jeja kamale na fa on klalo ka anya do atwari an gasru kabur de opma angana so je angana so kamelo nganda chosira kamelo fana ka do je bo lu ko lango na tabe opma anganya chorwa kana ta kando I kado ni nyana mi na fo mo wa fizale fatana fal yatrafatul duna musul mawdu al isra'i radiyallahu anhu kado kamelo ni ayeni mbebla senga moru tro ba flesa abeka bomi atai jin me ka damo o aforo ko mat na damo ko ala na damo aw ko kon de kon nasa mami rata ne sanyo abe so sola she joli ya etwadi moro ko wasara ka waga shule fla korode nala ko mi ato toywa dagu yakelina jamaatu be nizamu mi ngono bi noye khudamu atfalu lijina
nasiratu ansarullah ni me al koli kolu sigile ne ka jamakulu yɛrɛ kɔnɔna ka taa muso fadenya kana ban an ni ɲɔgɔn cɛ diinɛ baara la n'o bɔra yen maa kelen kabako ye min ye a b'a imam mahdi alayhi salam den wɛrɛw b'a fɛ cɛmanw na kelen tɛ fila tɛ nka ni a tɔw ma sɔn imam mahdi la wa tɔw sɔnna a la ka da kan min kun ka kɔrɔ ale ye n'o ye abdulkadir ye imam mahdi denkɛ kɔrɔba ye ale ma sɔn imam mahdi la imam mahdi ka ɲɛnamaya kɔnɔ karamɔgɔ bi lagosi fɛn min kɛ ale fana y'o ala mɔgɔ kala koyi a bɛ tɔli sɔnna muhamadu la de ala ta y'a ka ko ye koyi piyan fo ka taa imam mahdi fatu a ma sɔn kabako dɛrɛ anw kɛ ala ye kabako masa ye dɛ o ala bɛ bɛɛ ka jɛn jɛrɛ la koyi nka ala nana min kɛ denkɛ in dɛ musulmanw du dɛ ale nana tuubi o de bolo a yɛrɛ dɔgɔnin o salasam o o zindabad allahu akbar o kelen khalifa in n'a bɛɛ ka nin kabako kɛ ale yɛrɛ dɔnnibaa ba minnu ye ka kɔrɔ a bɛɛ k'olu bɛɛ gosi wa kɔrɔ yɛrɛ nana ɲɔgiri dɔ kɛ koyi kabako fa bɔra i ɲinɛ i ka ko bɛ kɛ ma sɔn ala tun b'a fɛ a ka kɛ tan de a nana bɛɛ kɛ musulmanw de bolo a ma sɔn a tile la o ye kun kɔri kun amadenya san joli nin kabiri 1908 amadenya yɛrɛ san 100 dafara sisan khalifaya a ye san joli kɛ subhanallah 1988 amadenya san 100 dafara amadenya san joli kɛ o kɔfɛ san joli nana sisan san 100 ni joli caman nka khalifa minnu tɛmɛna fo kana se bi ma o bɔra min ala ka dakuran lajɛ imam mahdi ka dakuran lajɛ subhanallah ala ka dakuran yatazawaju wajhul abda desoro imam mahdi ko abi bɔ a fa fɛ a t'a jɛ foyi la ala yɛrɛ kɔni dakuran caman fɔ ana dinɛ cɛri ka taa diɲɛ fa bɛɛ fɛ ana dɔn ana kuranɛ dɔn d'a ma ana nɔrɔ d'a ma o kuma na adamaden i den y'i dɔn ye siga t'o la o den ma ko kɛ cogo cogo a tɛ se ka taa ka fatu ala kira sallallahu alaihi wasallam a ka dakurunya muslim a tɔgɔ ye di Suleiman Farisi kunga n'i y'o dakurunya lajɛ i bɛ fɛn dɔ fana sɔrɔ yen law kana al-iman mu'allaqan bi suraya lana lahu rajulun aw min haula'i kabini ye a ye khalifaya ana bɔ den na ka caya o kɔrɔ den nin yɛrɛ wolodenw sabu nin bɛɛ bɛna kɛ sabu ale yɛrɛ a kelen in dɛ a bɛna diɲɛ to ma de fɔ diɲɛ bɛɛ ka dɔn n t'a dɔn n'a bɛ ka kuma in faamu rajulun aw ala de kɛ yɛrɛ ko ni limaniya taara fɔ suraya la i k'a dɔn k'a fɔ ko nin jɛnya cɛla dɛ a bɔna dɔ walama a bɔna caman ala na a shuru olu kan ka na n'a ye imam mahdi kɛra o ye den min fɔra k'a bɛna o sɔrɔ a y'a lajɛ hadara mirza bashiruddin
Mahmud Ahmad ora de kabako de ala de nga folo Hafiz Nasir Ahmad o boray Mirza Tahir Ahmad o boray Masrur Amalat abe ayra joluwe o akena don ala yere kuni aya gusul rabu ni laranda undala kasimo ango toy o yasra kibara make kuma undai nga atwadi Mirza Tahir Ahmad anga daminola kala halde MTS gisenga kamida farafi faraje kasingo be ka ko ye o kala letlila o kaboisa ame min tlilabi je farafina farajela jermei ko ama hadar Mirza Masrur khalifatul masil khamis ayadahu la ta'ala jendo do je kono bi ango toy je yere minu ngosa ka fo an ne be je don dugumana na sangula do kalo ki do an ba yo do le da an mo olu mano ko dine te chen o nyakara dine ma jume na ko wele ka du ka mo so blase kono ka nyininga o jara mayo o majam mayo ko koni ala yo shalemu foka faku laden opmana tatwadi kanuni beni kele yale au ahmeda nyoje na baka jalsa bake ma bawu kele tike mutitu nyona o minu la pella no nya ke nyonga chugo budul fiero pe nyodo muruga anya ke chugo munne beide Mirza Masrur Ahmad so atay munne bey munne babulu na bo ko do nyona ko atikele la pe mo desera onye le kra jenna me so belati kono Hadrat Mirza Masrur Ahmad Khalifatul Masil khamis ayadahu Allah ta'ala min aslatin usulul maul hukma rajulun aw rijalun kele yulad lahu walad yatsawa yulad lahu ningo yishu abahu wala ya abahu o katla ka fopma je bena dowa atwari anadina tere kata fa bele gelefe jedu ko rajme me ko Masrur Ahmad ka chidete nate farkul la katama MTA abade shikun ajere ma jay bae je rajme kama ye hukuma dakuriya kele ala karaka dakuriya kele do abici ci ko tamange ni wati ere mase ni kebi kaka bi ngalote o kamo don ba mun de na nu masika da jalu do wala ku ba wala sina ta kuma fo fa ke ziriye akana ti ko la kadaka ni ke kere ka kuma ko wati do la kasro wati do mase la kadaka le wati bele nga ci de Muhammad sallallahu alaihi wasallam sahaba nu ga sahaba ya afara asra'u kun nabiyalhu kan atwalu kun fa akaso ka fa mi muluka jabe taw bisa ga dane Muhammad ko Aisha ta ko ma bay boy so sabu wala nam na fe nga Aisha ta naka Muhammadu kamme kadaka kurcedo asira kan yede aman yo Abubakar man ye abada foko tumete ko soro kana chendo de ala kra ko buloja ngo so yenyo mbulo so ngo ko sawda ko de buloja na betay ngatuma samana ni mununu ka zaina butaw yaro ka kuma korora be koina ko kuma ala kira ko ni masiko don warma ko rafedo ko ayado be sahaba ba ne no masiko don jigina tula afora do de binana wo wati re bin ko do nyana boli ne yo kaki karam go mandola kana ji karam go la abafa ka kem ga kuma tani o wati ko no maye o wati bede Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni abe ako utitu jawamil kalma ko tikori Qur'an aya kele bi mil atwari Qur'an aya kele bi kam atwari koro bawuta to ala fraka krata fana kada kulo beti ba ay ndakuna la jebeni rajulun aw rijalun o kana laje
kana khalifaya tata kana ni lajabi cedo Nuruddin radiyallahu anhu ale min atawara ale bon sayyidina Umar la ale Faruku naslu doy ale ka khalifa fulay kabno borala fobi no kuma ke o kuma rajul aw rijalu min hadisala an ma yesara tibodi ngala kare yo foka ba wa ala yero blakana ka rajul aw rijalun ngabe wora mina mi wora kabina jebe tunda ala ya bodila o kuma na abina fo halbi al muslimul maut ma zala hayyan albi atore anyana mado abaka baraw ke albi kadaka deti taka fatu akira chugo wa arama de ka barano odo bitongi yera bita de minoni baraw ke borami kabako misala ke ale rete ay ayradu adenga folo Pakistan ka benga ke ka Ahmadiyya bo silama ere koli kono Pakistan gouvernement ya keke ngaya sura yi muneke silama nyomo wule ka bo fa bele jelefe jama ko biolo vla ani saba me biolo vla ni fla olu bebe naka ko kafiri ni diawul hak atwadi ali buto otledila Faisal Mbey afraka ka chaindo no muslimo wudi kan Allah nazala min sama en muwailo ko ala ba fe adega fora no nasir amal alif ma khalifa la wati khalifa sabana tuna mina nu ka nyonye ke kabaka khalifa sabana welila anaka delegation taraw tahir amade rap delegation wa turale toadi ale kamal lamado alaka hina ubelabi tuna mina yu ka benga ja ko sabe ka fo aywa abi datlo ka fo silame kono je kulu biolo vla ni saba e biolo vla ni fla bebe naka ko aw ahmadi wa silame ko li kono Hadrat Mirza Nasir Ahmad rahimahullah awo chori awo jabi da kuna kelebe akwa anyi atame onga utaini ala kiraka kuma fora nyongo de amala kirata tata wa me au tata yata imede ngala kirako ne ka jiri kelen durule abina biolo vla e bolo biolo vla ni sabade kede o bolo biolo vla ni sabaina bolo keleme o tleme katame toka on gaw ko bolo biolo vla ani flako ko kelene ko krume ko to kleme kasra ala kira ko jiri keleme ne atro ala en la dunya bi barka kayada foka bolo biolo vla ni sabake ga bolo vla ni sabaina keleme o kleme katama toka nga aw ko ayde bolo biolo vla ni sabaina kleme kelen jengene do fokuro ro chama anyala tata anyala kratata ama tata ayu fani da kure kili ku malote tasroka bo kije jenne malula je salama je kuli rabbe kadaga fasara rabbe uyu kudi ni mala bayni mo ka tu ka kuma fu ala takko kasru mashido khalifa yu hagli jigite ka foli du mo kabo ngaw du su wuli pojugu uma da mo kana yamalo kana fanga dagarin na jene ni ngabaye anga Faisal tatoi alesira kadaga ya adoka fo ni khalifa maboy chena atoni amade namu ko khalifa bu bulo ande sula fiu kuma fe ka balva turu Faisal kun ale nana mame ara balma do e muruge kafa kamno kera khalifa ya anga turu maka masake kun
o kuma bɔra silamɛw dɔ kɔnɔ nka yala a tora to ayi masakɛ min ye nin dabali tigɛ ka amadiya tɔɔrɔ ka a tɔgɔ di k'a tɔɲɔ k'a bila a tɔgɔ di k'a tɛ silamɛya la o kɛ min masaya kɔnɔ n'o ye ali buto ye a taara min ala yɛrɛ bolo faamɛ général min na n'o ye ali a tɔgɔ di diawul haki ala y'o su k'ale yɛrɛ ka président minɛ k'a k'a dulo k'a fa ali min ko a b'i sen da ahmadiyya ka musa a ka jama sɔrɔ ala ko e sen da yɔrɔ ma ɲɛ sen tɛ se ka dani ka sa ni sen sɔngɔ a bɛ dani ka o sen bɛ taa la wa a yɛrɛ kɛmɛ ka danaya da min n'o ye général diawul haki i k'a dɔn o tilala ka na ale minɛ ka a k'a dulo k'a bɛɛ ni ka jamana halaki ala ko i k'i b'i sen da ahmadiyya kan ali buto a kɛra cogo di wa sen dara e yɛrɛ kan dɛ khalifa y'a bonya a ko a fɔra alakira kɔ an y'aw ta yen nka an bɛ alakira de kɔ o ma ko e la e k'i b'i sen da o khalifa in kan sen dara jeli kan ali buto man ka sumana pewu أنا مرة متامي خليفة المسيح الرابي حضرة ميرزا طاهر أحمد رحمه الله وجل حكو تيمي قالت لك أن ينكافو ني علي بوتو كادلو ngali bute mi no fe no ahmadi ko bo je atwari islam je kule la ko kem atwari ma to chere je kono ka ko ma la wule je kono o ko mi no fe ale mo yoro e ale fana nana shu kabla kalfana nana ko o sikira akata kuriyo bido mola chiko mi na man ngenga bo Pakistan naka fuduba turaka teme benake ahmadi yai o kera kan yuruto kalaniya nay alladhi ka tese akwa bata ninga khalfa ninga manga fuduba ke ka khalifa kay juma ke atse ka fuduba ke o de kan nay yo mo bla fa bele jene ngwa ka puma bidu mo gono to akana kede juma do sella khalfa be ma fuduba ke mo de be fuduba ke subhanallah don demena onna mi no de ay anga ni yere mine kasinga aboy de khalifatul masih rabi marhum o wati shifindo shishi maje arabi yere ka to korom minu ni karambo minu be kulla ni nabalo fem ngwa do set sega kemo kaundu ya o tsega ke nga amba nyini fella e ka bo beni atandala ka bo nga khalifa minu ya le kala o be afanyo o be amogo yero be wati ya tutala ay labe kapak sambla o ya soro diawul hakam go tara fa bele gelebe sanvela dugumona gendarme lu akana bobli o ya mara min diledu ngala ga chego abi bode kaya ka mino lebe kata passeport la to kata aéroport la kaka passeport ya mara de diledu o sebebe polisu ko je ay karsamine akana bo ngawo makara la wala khairul makirina nyala ka chay magatse ka kala olu famo ya sebe dialu hak ya fay Nasir Ahmad mine kasro mi vatura o de Nasir Ahmadi nyanama mi me Tahir Ahmadi arpo pour sutra upi passeport la je to ko mi mbe olu bulo to ye anga khalifa kon aye akame kama ya chana ni ndani ala ka seni nyumai ومكر الله والله خير الماكرين على بسكوي تمام نافيا ولا مامي كتا
ya mara sala kan haide ko flikale do tola mi yere be o do ko tahir ahmad nasir ahmad ko ta o ya sura avion te pakistan territoire gabbe de ayo asra tara ha akhirna fotimi ka mawfa yalla hak timina ala ko wa cara boy ini ala ka ce ya kana bulu daka amina fa imam mahdi alayhi salam domina ujara ka kubi nega do abulula no shikwarana na fa asra nyongerle annongo mane do abulla aku kamale bobu ka bulan nega do kamale ni nega do na ala kama ako fana kamale ya de o te bashi o kana nega do ana sahaba miyan fo ko huzuru aku sababu do ko aku nya famo aku kanu tega ala ka waraba kangai ukanu tega ala ka waraba kangai adano mo amal make ala ko la masabe rakibro londro kana juji nyala ma pak mata da kara chugumi Zindabad ka kotura kunka ka juji wele ka londro ka mawarana onana takalla ja kana ye namara ke me chala de dine ko chen ga chetenna Mirza Ghulam Ahmad ika plani kuka uyenga lo daila ko anga plani sanve amena ne ya farumo ayu ko anga shay ne lo akwai utoi umal lo turate diawul hakiye ni natwari anaka pulso di gendarme yene bela jele labe ala ko makuru gadre nabila isa ala ye ke unye kore ko musara ko mu usara hulu ka zara ninda allah subhanahu wa ta'ala nasir ahmad o mi voiture no khalifa kabru kono ma ko go mine kasro tahir de kanga mine ruba ka ma wasura tara ngato tahir ahmad ako diawul hak aywa kalami ndiga atito de ilabe sono ibaso mbahala konzono maso atito ible tahir ahmad shiri khuda ay to landro diawul hak fana aviona o ya soro yahudo ko esperial la daga avion manga pa ka soro asbe ko la jela na taw kanya beta ala ko aw ya la jege ta melego ya yahudi ko esper mabito yo obsega melega mina balwa avion jenna diawlo hak mugu rapew anaka esper be jenna ni wati हजरत मिर्जा ताहिर अहमद मरहूम को जब तुम्हारी बारी आएगी बहुत बारी होकर आएगी दियाउल हक जब तुम्हारी बारी आएगी बहुत बारी होकर आएगी दियाउल हक नीका को भी ए मीटा के ने गुनी आने ना ये मैंने सुना है क्या नीका हुआ तो काफी ना भी जुगा कुछ बे बहुत बारी होकर आएगी चना खराब है चे जन्ना ajena sandu kuche una na shula kana ufini una ayre de na ka fon na ye fivi mi ni nege nyibe ola o ne fa kadaka akyen sanunyi do ma anyinda ako ene fa adonje wo kera ne amugura de peu nga sanunyi mi mala yado otijenu o adenge nana de ko ni fivi kurumba mi ne ene fa الله أكبر خليفة المسيح الخامس خليفة المسيح الرابع خليفة المسيح الثالث خليفة المسيح الثاني المسر الموت يتزوج ويولد له أن الله نزل من السماء أي بواني هذا المسيح موعود عليه السلام
ale ya fo akada kuriyana le kram kanala kanini ni nengunye konte alba ala ne la dana ni ma dabla sazaba nengu mi ke kan nengu mi ke muriye ki kono farade ama dabla de le kam lo akrami o ka inde sel do fe mo be gringa na fu le go do do so na do bi yelo bi nyonyo bi bo donna kana yela nay save amal maw o yetlo kambe mo gringa kataw ya soro an edu wela jeli kasa chetarami ayella save ya aduna bo de lawa trakara suko ko doy nyeshi masoray o ya soro mamma diga kan adara ibe kala kran ni ala kra doya kala kra muso do ni ne mumie ni mato ala le la dunya kinne ngwin abike muriye ki yera kono fara o ya flam man malaka mako mayala ala wan tane andugo tona endo karmo ko bana krata fa be nyina na mayo ko wa bezam me gulam de keme kam ma chikana fa kadaka anop me nyona Rasul Masih Maud alayhi salam aya fa akot melaka mitan nge atmana le fei ale aya do ka foni nde yanda venye nyeble ne do aya do ninna kun amainde otara baran na furate famo ka la dala ubita iga sulla jeke ni ufali kala be Ola Muhammad ko ay sekele mina ay na oke ngane mi bo o madu gala da sabena kablo ngona ma ala krane ne dabla anne ngi mi ke mure kayre kono fara jisi ke doa se akhir le ko marata katkar matam pada ta gar gar wo mere zayi hai ako nya faire meta nilli kram wutte rakato o mereza flane de afraide nyala de deli ni kamuru masay da ngama masay wala deli masite ka kota kutu jise ke dua se akhir ko marata katkar matam padata gar gar wo mereza yahi hai जिसकी दुआ से आखिर दिया मराता जलकर मातम पड़ा घर घर वो मिर्जा यही है उठला में ये कोई मिर्जा मिंगा दो नि दियो हक जिन्न सबे काशिशी कशका दुना डूबे कोनो ओ मिर्जा ताहिरी Mirza Korba Ghulam Ahmadi alega do ye muruke lekram kono fara fara Mirza Tahir fana tola ala de la dial hokku dematame ala fana yo jeni save ka ke sisi kashka ndur la fa be fe odi we jisi ki do se akhir diya marata jalkar matam para ta gar o mere da yehi hai Mirza minga do sanni diaw lakna ka generalia anaka esferu o jenda sa ko sisruye o mirza tahiri kibe gene al muslim maud jeyen made famo ya ko me fando ya ko me उसकी दुआ से आखिर बूढ़ो मरा था गला कट गया था उसकी दुआ से आखिर गला बूढ़ो कटा था मातम पड़ा था घर घर वो मेरे नासिर है नासिर मीनी अले फने कंगर दा बूढ़ो तातो अले फना काट लोला o mereza nasri ngan me musulun mawdu ka chawi
arrête ala kodo ka de musa ngado ka fo yusufu abahu wala ya abahu akwa fa abora fa atwadi atafa nobla oh faye atwadi lekram o ki ala kan ne mi ngade wala mamadu ko imato wani ala deli akwai ne mi gamur yake fa lekram na ni mireza fana ko diawul hakmo atwa don do de ali boto ato amato a ka fo kuma lega jenali aka kari o kuma tlo ka gona fa bele gelebe gala katata boto ka kon matam padata gargar wo mireza nasir hai ke do se akhir Dia marata jalkar matam padagata gargar o mere da tohir hai oh diawul haksa ayafanya do tohir la oh aya bo jamana kono nga kwamo jab tumhari bari aayegi bahut bari hokar aayegi me akarate eta keto jebena ba kalamo ne kon tara londres ngaita jebena ba kalamo alle fana kado ka avion ajeni ni mereza sa toyri chokoroba ako yushbi abahu wala ya bahu muslim mawdi yere hanni ni make bulu nga adem ufleven de vla tabe ka ko oh ni mi no mereza to masrur ahmad aleka dawul halaya minu natlo bolula hakilla o madu mashila okma ahmadiya khalifa kergayna al muslim mawud mini annani je kono o kamo ngo ya fengate mi utloge mi nani bere serawa o no tekele nyew ngan yecce baw nyina kana ku ko ana ala ko ba minu ngew kanyana ko na na eren nato mi yera fora folo ka gula muhammadu yera nyegwa ko dusuga ka fo de vola sara kerta o kuma niya beda nyongoro kana ahmadi khalifa san kemeni kobi kana ya ale joli be ka tana be o kuma singa taala kana sallallahu alaihi wasallam rajulun aw rijalun min haula'i imam mahdi ga dagurata yusuf abahu wala ya abahu ada ala kira allah subhanahu wa ta'ala minu boy imam mahdi a wahyu kacca mangutu kacca taripan bawan abna fo atwadi biduruni flawlo biduruni sawa o be mangutu de for muslimo mata be do ala kuma na katumi bo afam binde ma kele kal halayo o fotori arma de fo gaba ala reka nyama yango laje kaboy kana nasir ahmad ko tata kaboy kana tohir ahmad kaboy kana masrur ahmad tata ibn ga kitabu jume ngono ni anya bilbe ba do tawla de o ta beta chama be amani na allah subhanahu wa ta'ala fe ni amun yamulu do khalifa bulu no yamulu to imam mahdi bulu alayhi salam o biya femma kono yera dila wati dila na folo dila nga andlo majo anga hakilisi yala me yera dina ma na folo dina me wati dina wa ni chemenu ko farani klonga mawtere wala ko alera te klonga lay ale kaba ko masai gabi kaba ko kem chemenu mulo nu yera bedamo alaka kaba ko maba amal mo o ko cugo disa nganene aw ni e ko bi namara kala la bi tuyera bulu ngani yere dala ma ci to ala na amal mo ay sabali korole tew kura yere di photo flaw ni mesi sa sangwe nga ne ere make yere di bayi alamo ala ko landi ko jira wala de ay la ko jira chemunu na musumna minu yere bedi alamo mirza nasir ahmad marhum o ko mo nyedo ke bela fe ma ka tamana ala ka tana be subhanallah ay dagura sura kerna fo fadwana
anyanga tamene menen na nyamina mulo kan tigi bina tike ko golera na letri ngala nyupi fiano waya foto me akarate fata do avion ko visiter an no mo ta do ngoy ko jugu ye anda do akara ci bo mi rafansele Allahu akbar police ke minganga akko nyana bo ka laje na fitango o kata dese kulugo to do bere kake ko bla nga kullu shay'in khadim ko bla nga barla police ke rabla lañe ka buliga ta do avion kono ala ko bolu e ta ere ta fe ka laje ko visiter buliga do ni avion kono niye do خلفة المثل الثالث मैं दुआ करता हूँ कि खुदा ताला जितने मुश्किलात भी रास्ते में हो खुदा ताला उन सबको दूर फरमाए सुभान अल्लाह आई कब को के min diga o kera pian mo do avion ko no visa de ko no pian masama kata se pian amanga wulla ala ya tasma ka jiga tasma ka imam hadith mewa مسلم مدوك نور الدين ميوا خليفة المسيح الثالث ويجني المسلم الموت أجل وما عمل فوي ما با في بيبي غني أودتي كمارن فني كوي وواتي أون فنا كندا أون لا إله إلا نلا ما كنت أبي من يرلا بيو كندا فوي لا فوي كندا جون يفه وفوي ما كدوا فوي كندا أمولو دوا وكو na masaka o duwo mo ka ante gwa ala ka duwo ke wa khalifatul masih khamis Allah ta'ala bin sadi khalfayat no ki dole akata kuriya folo o de kara doyen karlo khalifatul masih khamis khalfayat no ki dole akala anyaji to de be kan bo duwo ke ahmadu ay duwo ke ahmadu ay duwo ni duwo foi tay सब कुछ दुआ से होगा जो कुछ कुछ भी होगा फरमा रवा मज़ीगा मज़रूरु इन्नी मा का या मज़रूरु इन्नी अस्सलाम वालेकुम أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون الحمد لله وجودي لجماعة le jalsa les musulmans les fils promis. Alhamdulillah, vous avez écouté le missionnaire Loureti Jan Saheb, Omar Moaz Saheb a expliqué en détail. Parce qu'aujourd'hui, nous tous, on est aujourd'hui rassemblés ici pour faire les témoignages et la véracité de Imam Mahdi l'Islam. Parce qu'aujourd'hui, c'est que la conférence, aujourd'hui, on est en train d'organiser. C'est ça, c'est Imam Mahdi l'Islam. Il avait fait un appel, il avait annoncé que si il a envoyé partout dans l'Europe
que si quelqu'un il veut que Dieu il est vivant, je dois lui payer le transport de aller-retour, venir au Qadian, rester avec moi quelques jours. Vous allez avoir les signes qu'Allah va vous montrer que Dieu il existe. En ce moment, les gens de Qadian ont fait une demande au Messie premier l'Islam, Imam Mahdi l'Islam, que vous êtes en train d'appeler le monde, mais nous sommes ici au Qadian. Il faut nous donner un signe. C'est ça, Messie premier l'Islam, il a resté 40 jours, il a fait méditation à Hoshiarpur. C'est Allah a fait la révélation. C'est ça, c'est aujourd'hui le 20 février dans le Jamaat qu'on organise les journées des fils promis, que le 20 février 1886, Imam Mahdi al-Islam a écrit un brochure, le livre, le brochure vert. C'est ça, il a donné tous les détails que Oustaz Saheb et Loure Tijan Sahab a expliqué, qu'aujourd'hui, nous sommes tous rassemblés aujourd'hui pour faire le témoignage. Ce que Imam Mahdi al-Islam avait fait la prophétie qu'Allah va donner un enfant très intelligent. Un enfant très intelligent et sera rempli avec la foi et il va guider les gens. Et avec 52 ans de khilafat, il a montré ce que la preuve Oustaz Omar Massa va bien expliquer. Comment 52 ans, il était deuxième calife de la communauté Jamaat islamique Ahmadiyya. Mais aujourd'hui, nous sommes tous rassemblés pour faire le témoignage. Et en même temps, on est heureux que nous avons accepté Imam Mahdi al-Islam et on est bien attaché avec le Khilafah. C'est ça, aujourd'hui, on est tous rassemblés pour rappeler la prophétie qu'Allah avait faite avec Messie promis l'Islam, et Allah a exaucé les prières d'Imam Mahdi l'Islam, et c'est la fils promis qu'Allah avait promis. Et le deuxième calife, Mirza Bashiruddin Mahmoud Saheb, s'est réalisé dans sa vie. Alhamdulillah, an ka ɲɛmaa ye kuma ta, a ye tanga ɲini ala fɛ ka bɔ sitana tɔɔrɔ ma ni ka suratul fatiha kalan. O kɔfɛ ni ka kuranɛ aya wɛrɛ kalan n'o ye kalifaya ɲɛfɔra kuranɛ aya min kɔnɔ. Ka sɔrɔ ka kubara di k'a jira k'a fɔ an bɛɛ lajɛlen bi yan bi. An nana ka na Imam Mahdi alayhi salam ka tiɲɛtigiya de seereya, wa an nana ka na Ahmadiya yɛrɛ ka tiɲɛtigiya de seereya. A ko Imam Mahdi alayhi salam a ye den min kofɔ k'a fɔ Ala subhanahu wa taala bɛna den barikama di ale ma. A ko o den kubariya dira a ma ka bɛn waati min ma, o de ye 1886. A bɛnna kalo min fana ma, o ye février kalo ye, février kalo tile 20. A ko de kama février kalo tile 20 a ye o waayu kan min sɔrɔ ka bɔ Ala subhanahu wa taala yɔrɔ, an bɛ segin o kan ka mɔgɔw hakili jigi a la. A ko o kumana Imam Mahdi alayhi salam a ka waati la, a ye kubariya jɛnsɛn diɲɛ kɔnɔ k'a fɔ ni maa dɔ bɛ yen fan dɔ fɛ ko e dalen t'a la k'a fɔ Ala yɛrɛ bɛ yen, a ko ne b'i ka transport sara ka bɔ i bɔyɔrɔ la ka na Kadiani, na i kana tile damadɔ kɛ ne gɛrɛfɛ. A ko o sen fɛ i bɛna dɔn ni Ala bɛ yen ni Ala tɛ yen. Imam Mahdi alayhi salam a kɛlen ka o kubariya jɛnsɛn, a yɛrɛ jugulama minnu bɛ Kadiani dugu kelen kɔnɔ yen, olu dɔw ye a critiquer ni dakuruɲɛ dɔw ye. A ko ni e bɛ ka mɔgɔw wele diɲɛ fan wɛrɛ fɛ, an minnu yɛrɛ bɛ e gɛrɛfɛ yan, e ma se ka kabako dɔ kɛ anw na fɔ maa minnu bɛ fan wɛrɛ fɛ, diɲɛ fan wɛrɛ fɛ, e bɛ ka olu de wele k'u ka na, ko e bɛna kabako dɔ kɛ ka jira olu la wa? Ni kumakan in cayalen, a ko Imam Mahdi alayhi salam a ye tile 40 kɛ kaliwa la. O tile 40 kɔfɛ, Ala subhanahu wa taala ye den barakama in nali kubariya fɔ a ye. Mankutu minnu bɛ den in na, a ye o mankutu ninnu caman fɔ Imam Mahdi alayhi salam ka jira k'a fɔ a bɛna fɔ limaniya na, wa kodɔn dan o y'a ta ye. A ko i n'a fɔ an ka dusukurukɛla 2 bɔra ka o ɲɛfɔ cogo min na,
n'u ye Loro Tidiane ani Oustaz Oumar Moaz Coulibaly bɔra ka o dakuruɲɛ minnu lase. Voyez, nous sommes heureux que nous avons accepté Imam Mahdi l'Islam et on a bien attaché le khilafat. C'est ça, c'est notre vie aujourd'hui. Il faut que chaque Ahmadis, chaque fidèle ici promis Imam Mahdi l'Islam doit bien attacher avec le khilafat. C'est que le verset coranique au début de cette jalsa on a cité. C'est ça, Allah nous a dit que si on est croyant et on fait des bons œuvres, que Allah va instaurer le khilafat. Et on est heureux, c'est qu'on a attaché avec le khilafat, on a accepté Imam Mahdi l'Islam. C'est ça, Imam Mahdi l'Islam a dit, il y aura deuxième manifestation et ça sera continu jusqu'à le Qiyamah. Mais il faut que, en tant que fidèle de Messie promis l'Islam, Imam Mahdi l'Islam, les croyants, il faut qu'on fait croyance en Allah et on fait pour continuer bien attaché avec le khilafat. C'est ça, c'est promis d'Allah, que Allah a instauré le khilafat et Inch'Allah, cette khilafat sera continue. Il faut qu'en tant que fidèle de Imam Mahdi l'Islam, on doit bien attacher avec le khilafat. Ako alhamdulillah bi an minnu kɛra ahmadiyaw ye n'an sɔnna Imam Mahdi alayhi salam na ko an bɛ Ala tanu ka da o kan Ala min ye o faveur kɛ anw ye ka o nɛɛma suru anw kan. A ko n'o bɔra yen an kɛlen ka jija k'a fɔ kalifaya min n'o de bɛ Imam Mahdi alayhi salam nɔ na an bɛ lajɛlen ka kalifaya labato. Kalifaya ti taa ni ko minnu tɛ n'o de ye baara ɲuman kɛli limaniya ani baara ɲuman kɛli ye ko an bɛ lajɛlen ka an jija o limaniya ani baara ɲuman kɛli la ka se ka baara ɲuman kɛ walasa kalifaya min ni Imam Mahdi alayhi salam y'a jira k'a fɔ n'ale taala o kalifaya in bɛ na n'o de ye fanga filanan ye. Fanga fɔlɔ o y'ale ye Ala ka danganamaya fɔlɔ. A ko ale kɔfɛ kalifaya ye Ala ka fanga bolo filanan ye. A ko n'ale taara o kalifaya in bɛ na wa a bɛna to ni aw ye bada. Nka condition ye jumɛn ye o de ye anw minnu bɛ kalifaya in suma kɔrɔ anw k'an jija limaniya an k'o ta an baara ni ka laban ka baara ɲuman kɛ ka tugu a la. A ko de ye a nafa ye. Voyez, comme Imam Mahdi l'Islam, qu'Allah a envoyé comme Imam Mahdi, le Messie promis l'Islam. Vous voyez, aujourd'hui, quand on voit, quand il a déclaré qu'il est envoyé par Allah, Allah lui a envoyé comme Messie promis Imam Mahdi. Et quand c'est un petit village, les gens ne connaissent pas. C'est même Imam Mahdi l'Islam a écrit poésie que मैं था गरीबों बेकसो गुमनामों बेहुनर कोई न जानता था कि है कादियां किधर. Il a dit que एक कतरा उसके फजल ने दरिया बना दिया, मैं खाक था उसी ने सुरैया बना दिया. C'est voyez ça, c'est écriture de Imam Mahdi l'Islam que il était pauvre, sans défense, anonyme et sans qualification. Personne ne savait où se trouvait Qadian. C'est ça, c'était quelqu'un ne connaît pas où c'est Qadian. Il a dit que j'étais une goutte de sa grâce à créer l'océan. Et j'étais poussière qu'à travers la grâce d'Allah, Allah m'a devenu comme je suis soleil, le Suraya. C'est ça, c'était la situation de Imam Mahdi l'Islam. Quelqu'un ne connaît pas Qadian. Mais aujourd'hui, c'est ça, c'est la véracité de Imam Mahdi l'Islam, que dans le monde entier, dans plus de 213 pays, que l'Ahmadi a installé. Les gens qui étaient dit qu'on ne voit pas que le message d'Imam Mahdi doit sortir de Qadian. Mais aujourd'hui, voilà, si c'était un menteur, mais comment le message doit aller dans 213 pays du monde entier? C'est ça aujourd'hui, dans le monde entier, les gens connaissent que où Imam Mahdi l'Islam, quelqu'un ne connaît pas le Qadian, mais aujourd'hui, dans le monde entier, les gens connaissent à travers Imam Mahdi l'Islam que c'est Qadian. Ako na Imam Mahdi l'Islam aya weleda ako awati
maa minnu bɛ a yɛrɛ ka o dugu kelen na o y'a galontigiya ko nka imam mahdi alayhi salam a yɛrɛ ye wele da waati min na k'a fɔ ala ye ne kɛ mahdi kofɔlen ye k'a to dugu mun na dugu in kun dɔlen tɛ o kɔrɔ ye dugu in kun bɛ fo wo kɔnɔ yen burusi kɔnɔ dugu dɔ don ko imam mahdi alayhi salam yɛrɛ ye dakuruɲɛ dɔw fɔ a yɛrɛ kun kan a ye o de kalan urudukan na sisan ko imam mahdi alayhi salam ko ne kun ye fantan ye n kun dɔlen tɛ yɛrɛ wa n kun jatelen tɛ maa si fɛ nka ala subhanahu wa taala nana ne kɛ a ka nɛɛma ji tɔniko kelen o nɛɛma ji tɔniko kelen min n'o labanna ka kɛ kɔgɔji ye ka diɲɛ bɛɛ minɛ wa ne labanna ka kɛ tile ye tile min bi fɔ sanfɛ sɔrɔ yala ni bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la a ko nin ye imam mahdi alayhi salam ka tiɲɛtigiya dɔ de ye a y'a ka wele da dugu min na o dugu in yɛrɛ dɔlen tɛ kosɛbɛ maaw fɛ kuma tɛ diɲɛmaa fɛ nka o dugu in dɔnna imam mahdi alayhi salam sababu la bi a ko ahmadiya walanda fɔlɔ daminɛna dugu min na n'a kun dɔlen tɛ nka o walandaw y'a yɛrɛ sɔrɔ jamana 213 kɔnɔ bi ahmadiya bɛ jamana min na a ko an bɛɛ lajɛlen k'a lajɛ daminɛna dugu kɔnɔ dugu min yɛrɛ kun dɔlen tɛ fiyewu nka bi diɲɛ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ o kuma na ahmadiya a bɔra dugu min kɔnɔ. Ça, c'est la véracité de Imam Mahdi l'Islam. C'est que le verset Allah nous a dit, on a confiance, on est fermement confiance en Allah. C'est que Allah dit, voilà, yumakkinanna lahum dinahumullah zirtaza lahum, voilà, yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna. Ça, c'est promesse de Allah. C'est partout on trouve la véracité de Imam Mahdi l'Islam et la preuve. Comme Oustaz Oumar Mouassab a expliqué différents exemples. Mais on est au Mali, vous voyez, chaque fois, ce que Allah a dit que voilà, yumakkinanna lahum dinahumullah zirtaza lahum, voilà, yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna, qu'au départ, comment les gens ont parlé contre l'Ahmadiyya. Ils ont fait tout possible pour que les Ahmadiyya ne sont pas vrais, ils ne sont pas musulmans, ils sont kafirs. Mais est-ce qu'ils ont fait beaucoup d'efforts pour barrière de l'Ahmadiyya? Mais l'Ahmadiyya est en train d'avancer toujours. Vous savez, quelques années avant, tous les ulama, ils ont fait un rassemblement que Ahmadiyya c'est kafir. Mais on a répondu que voilà, c'est la preuve. Si vous voulez, il faut venir. Oustaz a fait beaucoup d'émissions. Mais c'est pour montrer que voilà, ça c'est leur travail pour faire carrière, pour avancer de l'Ahmadiyya. Allah aussi a des plans. Si on voit quelques années avant, on n'avait pas de radio. Les gens ne nous donnent pas les heures pour passer l'émission sur les radios. Mais maintenant, alhamdulillah, les Jamaat, nous-mêmes, on a des 15 radios qu'on est en train de propager le message de l'islam. Et avant, on n'avait même pas un mosquée. Mais Dieu merci, on est plus de 75 mosquées Jamaat a conçues au Mali. C'est tous les avancements que Allah est derrière de cette Jamaat. C'est ça Allah est en train de toujours protéger. Si quelqu'un est contre les Jamaat, Allah va faire échange avec la paix et la sécurité. C'est ça, on est confiance en Allah. Et il faut toujours, en tant que fidèle de Imam Mahdi l'Islam, c'est notre travail, qu'on est soldat de Imam Mahdi l'Islam, on doit bien attacher avec le khilafat et on doit faire beaucoup de prières pour le khilafat. C'est que notre cher calife est en train de faire les plans de tabligh, les tarbiyah. En tant que soldat de Imam Mahdi l'Islam, on doit faire beaucoup de prières et on doit montrer avec la pratique. Voilà, on a écouté, on a samena watana, on doit écouter et on doit obéir. C'est ça, c'est la bénédiction. Et ça, c'est notre vie attachée avec le khilafat. Allah fasse que tous les membres que vous avez fait déplacement aujourd'hui pour être présents dans cette jalsa, que Allah amène bénédiction dans votre famille. Et on doit bien attacher avec le khilafat, que Allah amène bénédiction dans notre vie. Amen. Ako halsa abisega kan anga danya da Allah subhanahu wa ta'ala kan ako aya mi ni Allah subhanahu wa ta'ala e kalfaya la ta ula
k'a fɔ ne ala yɛrɛ na kalifaya di u ma n'u limaniɲana ka baara ɲuman kɛ wa ne na tila ka diinɛ sabati u bolo ni ka taa ni siranya ko bɛɛ lajɛlen ye ka bɔ u kan o bɛna ne ala subahana taala bato o tɛ foyi bato ka fara ne kan a ko nin ye kalifaya suma ye ala subahana taala bɛ k'a jira n na k'a fɔ ni kalifaya bɛ yen hali ni juguya bɛnna cogo o cogo ayi juguya tɛ se ka baara yɛrɛ da baara in ɲɛ fiyewu o kɔfɛ a sɔrɔla k'a da don kuma na ko minnu kɛra ahmadiyya yɛrɛ la mali yɛrɛ kɔnɔ yan a ko n'i ye san tɛmɛlen ta k'a lajɛ a ma mɛn fɔlɔ yɛrɛ a ko karamɔgɔw farala ɲɔgɔn kan yan ka jira k'a fɔ ka ahmadiyya yɛrɛ ka baara bɛɛ lajɛlen jɔ ka bɔ yen ko silamɛw tɛ ka se ka ahmadiyya yɛrɛ kɔkari fiyewu ka bɔ yen a ko nka ni kalifaya bɛ yen u tɛ se ka kɔkari a ko o kɛlen an wulila k'o jaabi a ko kɛrɛnkɛrɛnya ma Ustaz Umar Muaz Kulubali a ye émission caman kɛ olu ka o jaabili kan yan ni dakuruɲɛ sanuman ye ni kuranɛ ayaw ye bonya ni karama kɔnɔ a ko nka o ka o cɛsiri ma se ka ahmadiyya lajɔ fiyewu sabula kalifaya bɛ yen a ko tuma o tuma tant que ala ka layidu bɛ yen k'a fɔ ni kalifaya kɔni bɛ yen ne ala na diinɛ sabati a ko n'u layidu bɛ yen ka ban tuma o tuma de ni mɔgɔ dɔ wulila k'a bɛ baara yɛrɛ da o ɲɛ alors que ala ka o layidu in bɛ yen a ko a bɛ kɛ n'a fɔ ko a tigilama bɛ ka ji de kɛ o kuma na a yiri kɔrɔ a kɔrɔ bɛ ja de o kɔrɔ ye a bɛ dɔn de ka taa fɛ a ko waati dɔ tɛmɛna yan mali kɔnɔ yan an ka wajulu tun bɛ tɛmɛ arajo wɛrɛw de la an tun bɛ ɛri dɔw de san o arajo ninnu na ka se an ka wajuluw tɛmɛ a ko nka bi mali kɔnɔ yan arajo 15 o b'an tɔgɔ la an ka wajulu bɛ tɛmɛ minnu na a ko nin bɛɛ lajɛlen kɛra fɛn ɲuman suma o ye kalifaya ye mana n'a b'o cogo la a ko anw de kan k'an jija sa sanga ni waati bɛɛ lajɛlen na ka duwawu kɛ kalifa ye o i n'a fɔ kalifa yɛrɛ y'o fɔ cogo min na k'a fɔ an ka duwawu caya an ka duwawu kɛ sanga ni waati bɛɛ lajɛlen na an yɛrɛ k'an jija an tugulen ka to kalifaya la a bonya ka to an yɔrɔ a ko o kuma na a bɛ duwawu kɛ naba kelen kelen bɛɛ lajɛlen ye maa o maa de ye i sen ta ka bɔ i ka so ka na o kuma na ni jamalajɛrɛ in na yan a ko a bɛ duwawu kɛ ala ka barika don bɛɛ lajɛlen na ani ka denbaya. Maintenant, on va faire une prière silence à la fin de session. Bismillah. آمين. جزاك الله.